Silamɛw yo a ye jɔ n ka kalan nin kɛ n'aw ma kalan maa tɛ lahara cogoya dɔn. Muminiw yo a ka jɔ n ka kalan de kɛ wa n'aw ma kalan maa tɛ lahara kɛcogo dɔn. Silamɛw yo a ye jɔ n ka kalan nin kɛ n'aw ma kalan maa tɛ lahara cogoya dɔn. Mumini jamakulu a ka jɔ n ka kalan de kɛ n'aw ma kalan. Maa tɛ lahara cogoya dɔn. Seliji faridaw olu tɛ dɔn ni kalan de kɛ n'aw ma kalan. Maa tɛ lahara cogoya dɔn. Seliji sunaw olu tɛ dɔn ni kalan de kɛ n'aw ma kalan. Maa tɛ lahara cogoya dɔn. Wa seliji kabilaw olu tɛ dɔn ni kalan de tɛ n'aw ma kalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وكل من والاهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima alisilamɛw, arajo Nurudin Majura lamɛnlikɛla bɛɛ lajɛlen, an bɛ aw fo, an b'a fɔ asalamu aleykum. An bɛ an bangebaaw fo, k'an ka karamɔgɔw fo, k'an ka ɲɛmɔgɔw fo, ka lamɛnlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'a ɲini Allah subahana wa taala fɛ labanko ɲuman, Ala ka o nɔgɔya ne ni aw ye. Ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ala k'an ka haminako nɔgɔya, Ala ka sijan ani kɛnɛya di an ma, Ala k'an kisi k'an tanga ya rabbi. Ɲɛnamaya jarabi, saya kɔfɛ jarabi, kaburu jarabi, Ala k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'a ka hɛrɛw dayɛlɛ an ye bijahi sayyidil awwalina wal akhirin. An bɛ masala 36 kɔnɔna la, min al masail allati ikhtalafa al ulama'u fiha ma bayna qa'ilin bi mashru'iyyatiha wa bayna qa'ilin bi bid'iyyatiha. Masala minnu ni dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya a la, n'o ye diina dankelenw ye, dɔw y'a yira k'a fɔ a dagalen don, walima dɔw yɛrɛ b'a fɔ a kanunen don. Bila akis, dɔ b'a fɔ ko ayiwa bid'a don. Wa kitabutigi a nana ni o masala 36 min ye k'o kɛ misaliya ye yalasa k'a yira k'a fɔ bid'a ko mɔgɔ kan ka ko kɛ ni ɲɛmajɔ ye, mɔgɔ kan ka kuma bid'a kan mɔgɔ min ayiwa bid'a dɔnnibaw ye min fɔ a la, k'a sɔrɔ yanni ka kuma bid'a kan k'a sɔrɔ i ye caman dɔn a la. Bon, a bɛ ka o misalaw de di. Misali tɛmɛnen, an jɔna misali masala 28nan na, n'o ye a taarifu bi ghayri arafa, mashhadu arafa. Arafa jɔ ye kɛnɛba ye, donba don, don min ni Ala bɛ hɛrɛ kɛ silamɛw k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma ka o don ɲɛnamaya yɔrɔ wɛrɛ la maa min tɛ Maka kuma, an jɔra yen nɔ. Bi walanda bɛna daminɛ al mas'alatu tasi'atu wal ishirun, mas'ala 29nan, o ye ihya'u laylati nisfi min sha'bana, sha'bana kalo tilancɛ k'o ɲɛnamaya, sha'bana 15 o su k'o ɲɛnamaya. Sha'bana, n'an b'a fɔ ma ko sunkalo makɔnɔ, sunkalo de bɛ da ale kan. اختلف السلف الصالح رحمه الله رحمهم الله منذ عهد التابعين في فضل ليلة النصف من شعبان وإحياء ليلتها. Maa ɲuman tɛmɛnenw depuis tabi'unaw ka tile, n'o ye Ala kira ka sahabaw yebagaw ye, minnu nana Ala kira ka sahabaw kɔfɛ, olu ye ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya, ayiwa, sunkalo makɔnɔ, ayiwa, tile 15, a su fasamantiya. Faminhum ka tabi'i ash-Sham man thabata indahu fadluha fa kanu yu'azzimunaha wa yajtahiduna fiha. Dɔw bɛ yen nɔ, olu ye a fasamantiya la sabati, a fasamantiya sabatila olu yɔrɔ, k'a yira k'a fɔ ko suba don, su min don ani bonya ka kan. Olu tun bɛ su in bonya, u bɛ u jija kosɛbɛ kosɛbɛ su in na ni alabatu ye ani nafilaseli caman ani zikiru caman. Dɔw fana bɛ yen nɔ, lam yuthbit laha ayya maziyatin ala ghayriha min al-layali, o ma différence ye ani su tɔw cɛ. Ka tabi'i al-Hijaz, i n'a fɔ minnu bɛ Hijazi jamana kan, n'o ye awa Maka n'o ye Madina ninnu fanfɛla ye. N'an ye al-Hafiz ibn Rajab rahimahullah, ale ko: wa laylatu nisfi min sha'bana kana tabi'una min ahli shami ka Khalid ibn Ma'dan wa Makhul wa Luqman ibn Amir wa ghayrihim yu'azzimunaha wa yajtahiduna fiha fil ibada wa anhum akhadha an-nasu fadlaha wa ta'zimaha. Ale ko ko Sha'bana 15, n'o ye sunkalo makɔnɔ tile 15 ye, o sufɛla, ko tabi'una Shami tabi'una dɔw tun bɛ a bonya, i n'a fɔ Khalid ibn Ma'dan n'a ɲɔgɔnnaw ani Makhul ani Luqman ibn Amir, o n'a ɲɔgɔnnaw, k'olu tun bɛ su in bonya, u b'u jija su in na kosɛbɛ kosɛbɛ ni alabatu ye. Kuma maaw fana ye olu de ladege, ni a ɲɔgɔnnaw sera, u b'u hakili to a la, u bɛ zikiriw kɛ a la, u bɛ nafilaw seli a la, u bɛ kuranɛjiginw kɛ a la ka su bonya. Wa qad qila innahum innahu balagahum fi dhalika atharu isra'iliya falamma ishtahara dhalika indahum fil buldani ikhtalafa an-nasu fi dhalika faminhum man qabilahu minhum wa wafaqahum ala ta'zimiha. Ayiwa, minhum ta'ifa min ubadi ahli al-Basra wa ghayrihim wa ankara dhalika aktharu al-ulama'i min ahli al-Hijaz minhum Ata wa ibn Abi Malika wa naqalahu Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam an fuqaha ahli al-Madina wa huwa qawlu Malik wa ghayrihim wa qalu dhalika kulluhu bid'atun. Naam, o tuma dɔw fana y'a jira k'a fɔ a kɔnnen don, contraire ko k'a fɔ ka nin su in kɛrɛnkɛrɛn ni bato ye, k'a kɛ i n'a fɔ a damana su wɛrɛ, ko bid'a don. O kun dɔnnen bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ, o ye Hijazikaw ye, Hijazi dɔnnibagaw. Bon, alimami Maliki ninnu b'o la, parce que olu bɛɛ lajɛlen bɛ Hijazi la, Maka ni Madina, olu bɛɛ lajɛlen bɛ Hijazi la. Olu y'a yira k'a fɔ k'a don kɛrɛkɛrɛ ni batu ye, k'a kɛ a damana su ye, ko bid'a don. Mais Shamikaw, olu kun y'a faamu k'a fɔ donba don ani bonya ka kan. N'an ye Ata bun Yasar, mɔgɔ minnu bɛ su in bonya mina tabi'in, Ata bun Yasar b'o la. Ale ko: ma min laylatin ba'da laylatil qadri afdala min laylati nisfi min sha'bana yanzilu Allahu tabaraka wa ta'ala ila as-sama'i ad-dunya fayaghfiru li'ibadihi kullihim illa li mushrikin aw mushahinin aw qati'i rahimin. Ata bun Yasar ko su foyi tɛ yen laylatil qadri su tɛmɛnen kɔfɛ min ka bon ka tɛmɛ sunkalo makɔnɔ 15 su kan, n'o ye tilancɛ ye, ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ jigin ka taara sankolo, ayiwa, dugumata ma, Ala bɛ yafa a ka jɔn bɛɛ lajɛlen ye fo Fo ni maa min ka baara kɛra filankafoya ye, walima ni maa min ka baara kɛra sinji, awa, sinji tigɛ, walima ni maa min ka baara kɛra ka silamɛ dɔ juguya, o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma ko Ala bɛ yafa bɛɛ lajɛlen ma fo olu. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu y'a fara subaw kan, ale sen bɛ o la. Wa qala al-Fakihani rahimahullah, ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin kumakan ye, Lataiful Ma'arif libn Rajab, safaha furaɲɛ 263, ani al-Mawahibul Laduniya lil Qustalani, juzu filanan, 200, furaɲɛ 259, naam, ani kitabu wɛrɛw. Alfakihaniyu ale ko: kana ahlu makkata fima mada ila al-yawmi idha kana laylatu nisfi min sha'bana kharaja ammatu ar-rijali wan-nisa'i ila al-masjid fasallu wa tafu wa ahyu laylatahum wa ahyaw laylatahum hatta as-sabahi bil-qira'ati fi al-masjid al-haram hatta yakhtimu al-Qur'ana kullahu wa yusallu wa akhadhu min ma'i zamzama tilka al-layla fasharibuhu waghtasalu bihi indahum lil-marda yabtaguna bidhalika al-barakata fi hadhihi al-layla. Nin bɛ akhbaru makkata lil Fakihani, juzu sabanan, furaɲɛ 84. Fakihani ko ahlu makka, Fakihani ko ahlu makka ko fima mada, don tɛmɛnenw na ka na bila fo bi, k'a ta gale ka na a bila fo bi, ko makankaw ka baara kun ye ni sunkalo makɔnɔ tilancɛ sera, ni o ye 15 ye, ko jama bɛ bɔ, cɛw ni musow bɛ taa misiri la. Min bɛ seli, o bɛ seli. Min bɛ tawafu kɛ, o bɛ tawafu kɛ. O bɛ a su ɲɛnamaya fo ka dugu jɛ. Dɔw bɛ, minnu bɛ kalan kɛ, o bɛ kalan kɛ misiri kɔnɔ. Min bɛ kuranna dafa, o bɛ kuranna dafa. U bɛ zamzam ji min o su in na ka ko ni a ye. Bana bɛ maa min na, i bɛna ji in ta, i bɛ ko a la. O tuma bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ pour que ka a barika jigiya nin su barikalen in na. O tuma zamzamu ji ye ji barikalen, nin su in fana ye su barikalen. Tuma k'u bɛ a kɛ ka da o de kan. Tuma Fakihani a ye nin fɔ akhbaru makka, a ka kitabu de bɛ ko akhbaru makka, a ye nin fɔ o de kɔnɔ. O tuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Fakihani yo, ale dun fatura hijira 272 de kɔfɛ. Mais hali n'a y'a sɔrɔ khilafu bɛ la, o b'a yira k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo kɔni, karnɛ sabanan mɔgɔ don. Al-Imam Fakihani, ale ye karnu sabanan mɔgɔ de ye, n'o ye san 300nan Ala kira ka hijira kɔfɛ. O tuma ale ko fima mada ila al-yawm, ko makankaw tun bɛ nin kɛ ka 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 awa ka kɔn ale ka waati ɲɛ. O tuma o b'a yira k'a fɔ leilatu nisfi min sha'bana nɔ bɛ a la. O b'a yira k'a fɔ salafu salihu yɛrɛ y'a kɛ yanni a ka se anw ma. Naam. Wa qala Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah: wa leilatu nisfi min sha'bana qad ruwiya fi fadliha min al-ahadith al-marfu'a wal athar ma yaqtadi annaha mufaddala wa anna min as-salaf man kana yakhussuha bis-salati fiha, lakin alladhi alayhi kathirun min ahli al-ilmi wa aw aktharuhum min ashabina wa ghayrihim ala tafdilha, wa alayhi yadullu nass Ahmad لتعدد الأحاديث الواردة فيها وما يصدق ذلك من آثار السلف، وقد روي بعض فضائلها في المسانيد والسنن وإن كان قد وضع فيها أشياء أخرى. نعم. Ibn Taymiyyah rahimahullah, ale ko sunkalo mankɔnɔ tilancɛ su, ko hadisa caman nana fasamantiya la. Ala kira yɛrɛ ka hadisaw ani sahabaw ka awa hadisaw min b'a yira k'a fɔ ko su fasamanti don, su min don k'a ni su tɔw tɛ kelen ye. Wa ko maa ɲuman caman de tun bɛ yen nɔ, olu tun b'a kɛrɛnkɛrɛn ni seli ye su in na. U bɛ seli caman kɛ, u bɛ alabato caman kɛ a la. Maa ko dɔnnibaa caman de y'a yira k'a fɔ su nin su fasamanti don. Ko ni Ahmad bun Hanbali ka kumakanw ta k'a lajɛ, o b'o yira, ka d'a kan hadisa caman nana a la, hadisa caman nana la. Hadisa ninnu dɔ bɛ musnadu kitabu kɔnɔ, dɔ bɛ sunanuw kɔnɔ. Ayiwa, hali n'a y'a sɔrɔ hadisa dɔw b'a la, olu ye mawdu'u ye. Ko hali n'a y'a sɔrɔ hadisa dɔw bɛ yen nɔ, olu ye hadisa mawdu'u ye, n'olu ye hadisa fabriquelenw ye, mais ko hadisa fana caman nana, mɔgɔ bɛ se k'i boloma da awa min kan. Ma hali n'a y'a sɔrɔ hadisa ninnu ni da'ifu don, mais n'u fara farala ɲɔgɔn kan, u bɛ ɲɔgɔn sɛmɛntiya. Kuma k'o kama baara bɛ se ka kɛ ni a ye. Wa bilmuqabil qala Abdurrahman bun Zayd bun Aslam rahimahullah: lam udrik ahadan min mashayikhatina wala fuqahaina yaltafituna ila laylati nisfi min sha'bana, ولم ندرك أحدا منهم يذكر حديثا مكحول ولا يرى لها فضلا على سواها من الليالي. نعم, o kuma an bɔra sisan minnu ye su in k'a yira k'a fɔ su barikama don, suba don, a kan ka différence ka bɔ su tɔ ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔra k'olu ayiwa maa dɔ fɔ, u ka bolomadayɔrɔ ye min ye k'o fɔ. O tuma contraire dɔw fana bɛ, an y'a yira k'a fɔ olu tɛ différence dɔn su in ani su tɔ ni ɲɔgɔn cɛ. O dɔ ye Abdurahman bun Zeyid bun Asilama ye. Ale ko ale ma maa si ye a karamɔgɔw la, ani ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, k'a fɔ k'olu tun bɛ jate boli nin su in kan, k'a fɔ u b'a bonya k'a kɛrɛnkɛrɛn ni bonya dɔ min tɛ awa su tɔ ye, k'ale m'o mɔgɔ ye. Ale ma maa si sɔrɔ Makulu ka ni hadisa in min bɛ su in bonya yira, min bɛ hadisa lakale k'a fɔ fasamantiya bɛ su ye min tɛ su tɔw ye. Naam. Wa qala al-imam Ibn al-Arabi rahimahullah: wa laysa fi laylati nisfi min sha'ban hadithun yu'awwalu alayh, la fi fadliha wala fi naskh al-ajal fiha, fala taltafitu ilayha. Nin bɛ Ahkamul Qur'an libn al-Arabi. Ibn Arabi ko, a ko sunkalo makɔnɔ tilancɛ ko min filɛ ka fɔ nin ye, a ko hadisa t'a la maa bɛ sinsin hadisa min kan. O kɔrɔ, hadisa t'a la maa bɛ se ka min kɛ bolomadayɔrɔ ye. Hadisa tɛ min b'a yira k'a fɔ ko su ko fasamantiya bɛ a ye min tɛ su tɔ ye. Ma ko maa kana i kɔfilɛ su in na. Kuma nin b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ayiwa ma fasamantiya ye su ye su tɔ kan, ale taara o sira fɛ. O tuma mahma yakun min amrin fahiya mas'alatun e awa khilafiya bayna bayna awa bayna salafi salih. An b'a fɔ salafu salihw yɛrɛ, olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Dɔw y'a kɛ su barikama ye, k'a kɛ su bonyalen, k'a yira k'a fɔ silamɛ kan k'i hakili to a la k'a ɲɛnamaya. Ayiwa, o ye Ahmad bun Hanbali ka taasira ye, i n'a fɔ Ibn Taymiya y'a fɔ cogo min na. Ibn Taymiya yɛrɛ b'o kan, awa tabi'unaw caman bɛ o kan. Wa bil akis, dɔw fana yɛrɛ k'a fɔ awa bid'a don, k'a su kɛrɛnkɛrɛn ni bonya dɔ ye min ni min tɛ su tɔ ye, ko bid'a don. Awa dɔnnibaa dɔw fana bɛ o kan. O tuma a tɛ se ka fɔ nin kelenna si ta ye nkalon ye, o tɛ se ka fɔ. I bɛ se ka baara kɛ ni dɔ de ka faamuya ye, i n'a fɔ madhabi ko yɛrɛ fana filɛ cogo min na. I tɛ se k'a fɔ k'a kelen kelenna si ta ye nkalon ye, i bɛ tugu dɔ de nɔfɛ ka baara kɛ n'o ye. Tuma masailu khilafiyaw fana bɛɛ lajɛlen bɛ ten. Maa kana maa neni, maa kana maa dɔgɔya, i y'a faamu, nin masala fasugu ninnu na. O tuma kitabutigi yɛrɛ ka hadafu ye o de ye. Ala k'an bɛn sababu ma. Masala 30nan, masala minnu dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲa a la, ma bayna al-mashru'iyya wal bid'iyya, o ye talqinul mayyit. Ni mɔgɔ fatura, n'a bɛ saya sikira la, Sariya ye a ɲini an fɛ an k'a talqinu, n'o ye ka a lad ka ayiwa a kalan kalimatu shahada la, ni o ye la ilaha illallah. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko laqinu mautakum la ilaha illallah, rawahu Muslim. Ko a y'aw ka su lakalan la ilaha illallah la. O tuma ni i y'a ye balima silamɛ siga kɛra a la k'a fɔ ani fɛn bɛ ɲɔgɔn na, o tuma i bɛ to k'a fɔ la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mais kan'a fɔ karisa fɔ la ilaha illallah, i n'a fɔ fiqhu kitabu y'a fɔ cogo min na. Kan'a fɔ karisa fɔ la ilaha illallah, kana dagabilen sigi a da la, parce que n'i y'a kɛ cogo dɔ la, kana n'a fɔ n t'a fɔ. Kuma i b'a kɛ ni kegunya ye, k'a kɛ ni kodɔn ye, la ilaha illallah. N'a y'a fɔ fana dɔrɔn, a banna, kana kuma foyi fɔ bilen. Ko n'a seginna ka kuma wɛrɛ fɔ, o tuma i bɛ tila ka segin la ilaha illallah fɔ in na yalasa nin bɛ kɛ kun ye a ka ayiwa kuma laban ka kɛ la ilaha illallah ye, parce que a fɔra alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, ni maa min ka kuma laban kɛra la ilaha illallah ye, ko arijana wajibiyara. Maa bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah. O tuma o sabatilen don. Bon, ni su donna fana, a kanunen don silamɛw ye a k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka yafa a ma, ka duwawu kɛ a ye, Ala ka nɛnkun sabati, parce que a bɛna ɲininka sisan ɲininkalikɛla fɛ, i n'a fɔ o sabatilen don cogo min na Ala kira ka kumakanw na. فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه وقال استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل، فإنه الآن يسأل، رواه أبو داود والحاكم. Alakira sallallahu alaihi wasallam, n'u bɛ kaburudon na, ni sudon banna, Alakira bɛ wuli k'i jɔ, a b'a fɔ: a ye yafa ɲini aw balimakɛ ye, a ye yafa ɲini aw balimakɛ ye dɛ, aw ka Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka nɛnko sabati. A ɲininkatɔla don dɛ, a bɛna ɲininka sisan sisan. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka nɛnko sabati. Ya rabbi, Ala ka nɛnkun sabati, Ala ka nɛnkun sabati. Bon, أما التلقين بعد الموت والميت في القبر بأن يقول الملقن يا فلان قل لا إله إلا الله وما شابهه. Sisan kuma bɛ yɔrɔ jumɛn ye? O kuma su donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ, k'a talqinu ba'da dafun, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲɛ o la, i n'a fɔ ka wuli k'a fɔ su ye: awa karisa, a fɔ la ilaha illallah, walima kɛcogo wɛrɛ bɛ a la, i bɔra ka min to yan nɔ, n'o ye la ilaha illallah ye, i hakili to o la, i tun bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ fɔ Ala, Muhamadu Ala ka kira ye, o n'a ɲɔgɔnna. O tuma i hakili to a la. Dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲɛ o la. فقال بعض الحنفية والمالكية رحمهم الله بكراهته تمسكا بأن السعيد لا يحتاج إليه والشقي لا ينفعه، وقال بعضهم هو بدع ولا يفعل مطلقا لأنه إذا مات لم يحتج إليه بعد موته، ففائدته حاصلة وقت تعرض الشيطان له قبيل الموت. نعم. O kuma dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔnya o la, su donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ, ka wuli ka jɔ a kunna k'a talqinu, k'a fɔ a k'i hakili to la ilaha illallah ya, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔnya o de la. Abu Hanifa ka madhabi mɔgɔ dɔw ani Malikiya dɔw, olu ko a kɔnnen don, ka d'a kan ko n'a y'a sɔrɔ jɔn kunnandi don, o tɛ lafi o la. O as-sa'idu sayusabbitu Allahu sayusabbituhu Allah, n'a sɔrɔ kunnandi don, Ala yɛrɛ bɛ a nɛn sabati. N'a y'a sɔrɔ kunnango don, a foli tɛ foyi ɲa ye. Wa dɔw yɛrɛ ko ko bida don, ko a man ka kɛ, ko a b'a nafa, a ɲininen don an fɛ an k'a kɛ saya waati de, n'a bɛ saya sikira la, parce que sɛtanɛ bɛna jɔ a ɲɛkɔrɔ. K'a fɔ a b'a tromper pour que a ka sa kafiriya kan, ko waati de a bɛ lafiya la. Mais n'a sara dɔrɔn, a banna. Ɔ, ni nin bɔra dɔrɔn, a banna. Ni kunnandi don, Ala b'a nɛ sabati. Ni kunnango don, a tɛ foyi ɲɛ. Mɔdu ko ko makuru da kɔnɔ, dɔw yɛrɛ ko ko awa, ko bida don. وقال جمهور الشافعية والحنابلة وبعض الحنفية والمالكية رحمهم الله باستحبابه. بالعكس، شافعي ka madhabi fan caman ani Hanabila, n'o ye Ahmadu bun Hanbali ka madhabi ye fan caman, ani Abu Hanifa ka madhabi dɔw, ani Malikiya dɔw, olu y'a yira k'a fɔ ko a kanunen don. Olu y'a yira k'a fɔ ko a kanunen don. Ma n'i bɛ fɛ ka o lajɛ, ayiwa, Al-Majmu' lin-Nawawi, i bɛ se k'o lajɛ, ani Al-Madkhal li Ibn al-Hajj. Kitabu caman bɛ, olu bɛ kuma a kan. وحجة من استحبه حديث أبي أمامة رضي الله عنه أنه قال وهو في النزع: إذا أنا مت فاصنعوا بي كما أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصنع بموتانا. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا مات أحد من إخوانكم فسويتم على قبره، فليقم أحدكم على رأس قبره، ثم ليقل: يا فلان بن فلانة، فإنه يسمعه ولا يجيب. ثم يقول: يا فلان بن فلانة، فإنه يستوي قاعدا. ثم يقول: يا فلان بن فلانة، فإنه يقول: أرشد رحمك الله، ولكن لا تشعرون. فليقل: اذكر ما خرجت عليه من الدنيا، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما. فإن منكرا ونكير يأخذ كل واحد منهما بيد صاحبه، يقول: انطلق، ما نقعد عند من لقن حجته، فيكون الله حجيجه دونهما. فقال رجل: يا رسول الله، فإن لم نعرف اسم أمه؟ قال: فلتنسبه إلى حواء، فلان بن حواء. رواه الطبراني في الكبير. قال الهيثمي: وفي إسناده جماعة لم أعرفهم. O kuma naam, minnu ko mustahabu don, u ka dalilu, Abi Umamata ka ni hadisa dɔ bɛ yen. Abi Umamata b'a fɔ a ko ni n sara tuma min na, ani ayiwa sikira bɛ ɲɔgɔn na, a sigara a yɛrɛ bolo, a ko ni n sara, Ala kira ko ni mɔgɔ fatura a su, aw ka min kɛ a la, a b'o kɛ n na. Ala kira ye an yamaruya, a ko ni aw dɔ la kelen sara, a fatura, aw taara don kaburu kɔnɔ ka fuguri suuru a kan, o tuma ko dɔ ka wuli k'i jɔ a kun na, o k'a fɔ: karisa, karisa den, siɲɛ saba, karisa, karisa den. A ba tɔgɔ bɛ fɔ. N'a y'a sɔrɔ a ba ye Mariyam, i b'a fɔ awa fulani bun Mariyam. N'a sɔrɔ a ba tɔgɔ ye Ayisa, i b'a fɔ fulani bun Ayisa. Ma karisa, karisa den. Ko siɲɛ fɔlɔ, a bɛ a mɛn dɛ, mais a tɛ se ka jaabi kɛ. N'i y'a fɔ siɲɛ filanan, a bɛ wuli k'i sigi. N'i y'a fɔ siɲɛ sabanan, a b'a fɔ: ayiwa, n bilasira. Mais aw t'a mɛn. O tuma i bɛ sɔrɔ k'a fɔ: i bɔra k'i to min ka diɲɛ la dɛ, i hakili to a la. O ye jumɛn ye? I tun bɛ seereya k'a fɔ ma si tɛ fɔ Ala, Muhamadu ye Ala ka jɔn ye, a ka kira don. I hakili to o la. I kun b'a yira ka i kun sɔnna ni Ala ye k'a fɔ Ala y'i ma ye, i kun b'o de ka diɲɛ la. Silamɛya y'i ka diinɛ ye, i kun b'o de ka diɲɛ la. Muhamadu y'i ka nabima ye, Kuranɛ y'i ka ɲɛmɔgɔ ye, i ka kitabu don, i kun b'o de ka diɲɛ la. O tuma i hakili to o la dɛ. Ko awa, Munkar ni Nakir, u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, u b'a fɔ: e n ka cɛ, wuli an ka taa. An kan k'a ɲininka min na, u ye a bɛɛ lajɛlen preuve di a ma, u y'a ka huja di a ma kaban. Tuma an bɛ mun de sigi yan? Ala bɛna don an ni nin cɛ ma k'u bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, u b'a fɔ an ka taa, nin ta banna. Alakira kɛlen don k'o fɔ. O fɔlen kɔfɛ, cɛ dɔ ko alakira ma: o tuma ni an t'a tɔgɔ dɔ dɔn, parce que karisa karisa den ba de tɔgɔ fɔra, ko n'an t'a ba tɔgɔ dɔ dɔn. Alakira ko: o tuma a bɛ a danbe ka taara Hawa o ma, a b'a fɔ karisa Hawa o den, parce que a m'a kɛ cogo o cogo, an bɛɛ kɔni bɔra Hawa o la, Hawa ye bɛɛ ba ye. Ma n'i m'a tɔgɔ dɔn, i b'a danbe ka taara an ba Hawa ma. Kuma nin kun ye masala 30nan ye, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲa min na. Dɔw y'a yira k'a fɔ bida don, a kɔnnen don. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko mashuru don, mustahabu don. Su fatulen kɔfɛ, ka jɔ a donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ, o de ko don dɛ. N'o tɛ, awa, saya waati o ye mustahabu ye, o ko tɛ. A donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ, ka furu sura a kan, ka jɔ a kunna ka talqinu, dɔ ko bida don, ayiwa, dɔ ko makuruhu don, dɔ ko a kanu yɔrɔ don. Naam. Almasalatu alhadiyata alhadiyatu wa thalathun, masala 31 na, o ye halqu sharib, nunkɔrɔsi dili. Jogo ɲuman dɔ bɛ silamɛya kɔnɔ n'u b'a fɔ ko alfitra. Ala kira ye an yamari an k'olu matarafa. O dɔ ye nunkɔrɔsi dili ye walima k'a coiffer, qassu sharib bihaythu la yanzilu sha'ru ala alfami. I kana sɔn nunsi ka janya kosɛbɛ fo ka i da, awa, i da sɔrɔ. Kana sɔn a ka janya fo ka dabulu datugu. Kuma k'i ka to k'a coiffer, dabulu ka ye quoi. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam: khamsun min alfitrat. Ala kira ko ko fɛn duuru bɛ, o ye sunna ye. Ayiwa, alkhitanu, bolokoli, walistihdad, ani laadasi dili, wa qassu sharibi, ani nunkɔrɔsi surunyali k'a coiffer, wa taqlimu azfar, ani sɔɔni tigɛli, wa natfil ibti, ani kamankɔrɔsi bɔgɔtili. Kuma nin bɛ Bukhari, muttafaqun alayh. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko nin ye ale ka sunna ye, nin ye ala kira ka taasira ye, silamɛ kan k'i hakili to min na. O tuma kaso min filɛ nin ye, o de nana hadisa caman kɔnɔ k'a fɔ ko k'a coiffer. O de kama dɔnnibaa fan caman, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ min ye sunna ye nunkɔrɔsi la, o ye k'a coiffer. Bon, mais n'i ye hadisaw ta k'a lajɛ, fɔcogo caman nana nunkɔrɔsi kibaruya la. Wa min al-alfaz al-waridati an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi sharib lafz al-akhiz, ka dɔ minɛ, wa taqsir, k'a surunya, wal ihfa, k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, wal inhak, wal jaz, wal halq. Nin bɛɛ lajɛlen nana nunkɔrɔsi kibaruya la. Akhizu bɛ fɔ hadisa dɔw la, taqsiru lafzu bɛ na dɔw la, ihfa'u bɛ na dɔw la. Mais ihfa'u kɔrɔ yan nɔ, k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ. Yɔrɔ dɔ la, ihfa'u kɔrɔ bɛ kɛ k'a cɛya, i n'a fɔ a bɛ hadisa min kɔnɔ ko aw uhfu luha, a ye bonbonsiw caya. Mais yan nɔ, ihfa'u kɔrɔ tɛ k'a caya dɛ. Yan nɔ, ihfa'u kɔrɔ ye de ka a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ. Inhaku bɛ dɔw la, jazu bɛ dɔw la, halqu bɛ dɔw la. Bon, nin kɔrɔw ka surun ɲɔgɔn na. Wa kullu hadhihi al-alfaz tadullu ala anna al-matluba al-mubalaghatu fi al-izalat. N'i ye nin lafuzu, n'i ye nin kumakan ninnu lajɛ, nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bɛ min yira, o b'a yira k'a fɔ nunkɔrɔsi k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, nin b'o de yira. O tuma kuma caman bɛ a la. Alhafiz Ibn Hajar rahimahullah, ale ko qala an-Nawawi: al-mukhtar fi qas ash-sharib annahu yaqussuhu hatta yabduwa طرف الشفة ولا يحفه من أصله، وأما رواية أحفو فمعناها أزيل ما طال على الشفتين. نعم، ما كون الإمام النووي ko Ko min ye kuma kɔrɔfɔ sugandilen min ye nunkɔrɔsi kanni na, ko o de i b'a kan k'a dɔ tigɛ ka bɔ a la fo dabulu ka ye, kana sɔn a ka dabulu datugu fiyewu, mais i kana sina k'a bɛɛ lajɛlen fana di ka bɔ yen, k'i kana sina k'a bɛɛ di ka bɔ yen. Ko min fɔra ala kira bɛ k'a fɔ ahfu, n'i y'o zahiri la, o kɔrɔ de k'a bɛɛ bɔ yen pewu, mais ko o laɲini min ye ni min awa si mana janya ka dabulu sɔrɔ, o tuma min bɛ dabulu sanfɛ, i b'o wuli ka bɔ yen, k'a kɔrɔ ye o de ye. N'a bɛ fɛ ka janya kojugu fo ka dabulu datugu, hakɛ min bɛ dabulu datugu dɛ, k'i b'o de tigɛ ka bɔ yen, mais k'a fɔ ka nunkɔrɔsi yɛrɛ bɛɛ bɔ yen pewu, ko a kɔrɔ t'o ye. Wa qala tahawiyu lam ara an shafi'i fi dhalika shay'an mansusan wa ashabuhu alladhina ra'aynahum kalmuzani wa rabi' kanu yuhfuna wa ma adhunnuhum akhadhu dhalika illa anhu. Naam, tahawi ko ko ale ma nasi kumakan jɛlen sɔrɔ alimami shafi'i fɛ o ko la, k'a fɔ ka a janya walima k'a tigɛ walima k'a di, k'ale ma kumakan jɛlen ye. Mais a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ yen, n'o ye a ka ayiwa kalanden minnu tun bɛ, walima a ka madhabu mɔgɔ minnu tun bɛ yen, i n'a fɔ muzani ni rabi'u ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, olu tun b'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ de. Kuma k'ale b'a faamuya, o b'a yira k'a fɔ o de tun ye shafi fana ka taasira ye. Abu hanifa rahimahullah, ale n'a ka kalandenw, kanu yaquluna al-ihfa'u afdalu min at-taqsir, olu tun b'a yira k'a fɔ ka a surunya, naam, k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, k'o ka fisa ka tɛmɛ k'a coiffer, parce que an ko taqsir ka dɔ tigɛ ka bɔ a la, mais ihfa'u ye o ye ka ayiwa caman caman bɔ a la, ka dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma o kun ye abu hanifa ka faamuya. Wa qala ibn al-qasim an malik ihfa'u sharib indi muslatun. Ibn al-qasim ko ko alimami maliki ko ko ka bonbonsi, a tɔgɔ nunkɔrɔsi, k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a kɛ i n'a fɔ a dilen don, ko ale fɛ o man kan, o ye sunna fɔkɔɲɔgɔnyali ye. Ko muradu ye min ye, k'a fɔ ahfu, muradu ye ka caman bɔ a la fo dabulu de ka ye, i k'a surunya fo dabulu ka ye, mais k'a kɛ i n'a fɔ k'a bɛɛ ta ka bɔ i n'a fɔ k'a dilen yɛrɛ don, ayi, alimami maliki ko o man kan, i n'a fɔ ibn qasim b'a fɔ cogo min na. Wa qala ashhab, ashhab ko sa'altu malikan amman yuhfi sharibahu faqala ara an yuja darban wa qala liman yahliqu sharibahu hadhihi bid'atun zaharat fi nnas. Ashhabu ko ale alimami maliki ɲininka maa min b'a bonbonsi, a nunkɔrɔsi k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a coiffer k'a kɛ i n'a fɔ fo ayiwa a dilen don, ko ale maliki ɲininka o ko la. Ko maliki ko ni maa min y'o kɛ dɛ, k'a tigilamɔgɔ kan ka k'a kɔ kan ka kalaya quoi, k'a dɔɔnin bɔ a la, y'a ye, k'o tigilamɔgɔ kan ka hakada, a kan ka u kan k'o tigilamɔgɔ kɔ kalaya dɔɔnin, k'a yira k'a fɔ a ye ko bɛnta kɛ quoi, a ye ko kɛ komi awa n bɛnnen tɛ. Ko alimami maliki ko maa min bɛ a nunkɔrɔsi yɛrɛ di, a ko k'o ye bidaa ye, o kun tɛ ka kɔrɔ, mɔgɔw commencé la b'o kɛ de, a tun bɛ coiffer de ka dɔɔnin bɔ a la dɔrɔn, ka dabulu bɛ se ka ye cogo min na, komi k'a bɛɛ bɔ yen pewu k'a di yɛrɛ walima k'a kɛ i n'a fɔ a dilen don, ko o ye bidaa de. Wa aghraba ibn al-arabi fa naqala an shafi'i annahu aywa yustahabbu halqu sharib wa laysa dhalika ma'rufan inda ashabihi. Na'am, ibn arabi ale ta kabakelen don kosɛbɛ. Ale ko ko shafi'i ko ko a dili yɛrɛ yɛrɛ ka nunkɔrɔsi ko k'a di yɛrɛ ka bɔ yen pewu, k'o de kanunen don, mais ale ko dɔnnen tɛ alimami shafi'i a ka ayiwa kalandenw fɛ. Naam. Wa qala al-athram kana ahmad yuhfi sharibahu ihfa'an shadidan wa nassa ala annahu awla min al-qas. Athram ko ko ahmad bin hanbal kun kɛra, ale tun b'a nunkɔrɔsi, ale tun b'a dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko alimami ahmad bin hanbal yɛrɛ k'a fɔ o de ka fisa ka tɛmɛ k'a coiffer kan, k'a dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a kɛ i n'a fɔ fo a dilen don, k'o de ka ɲi ka tɛmɛ k'a coiffer. قال وقال القرطبي وقص الشارب أن يأخذ ما طال على الشفة بحيث لا يؤذي الأكل ولا يجتمع فيه الوسخ. Ko Qurtubi ko o tuma ihfa'u ni qasu, ale bɛna dɔ fɔ o la. Ale ko qasu k'a kɔfɛ, o ye o tuma ni min jiginna dabulu sanfɛ, hakɛ min bɛ dabulu datugu, k'i k'o de tigɛ ka bɔ yen. Tuma dabulu ni sanfɛla cɛ, i b'o to yen yalasa a kana n'i déranger dumuni na. Wa nɔgɔw tɛ, ayiwa, ɲɔgɔn dalajɛ min na, o bɛ kɛ de n'a jiginna dabulu sanfɛ. Mais n'a, awa, a to bɔtɔrɔ, degun t'a la, i bɛ se ka dumuni kɛ, a t'i degun wa nɔgɔ fana tɛ sigi a la. قال والجز والإحفاء هو القص المذكور وليس بالاستئصال عند مالك. Mais ko jazu ani ihfa'u, o ye k'a dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ, c'est à dire k'a tigɛ ka tɛmɛ o fana kan, mais a bɛɛ tɛ ta ka bɔ yen. Naam, a bɛɛ tɛ ta ka bɔ yen. وقال ابن عبد البر، ابن عبد البر ko الإحفاء محتمل لأخذ الكل والقص مفسر للمراد والمفسر مقدم على المجمل. Ma Ibn عبد البر ko a ko ihfa'u kɔni min yira, o ye k'a bɛɛ de ta ka bɔ yen. Mais qasu mana fɔ, o tuma laɲini ye ihfa'u ye min na, o b'o fasari. N'o tɛ, zahiri ni ihfa'u kɔni fɔra, o ye k'a bɛɛ bɔ yen pewu, k'a kɛ i n'a fɔ a dilen don. Mais komi taqsir fana fɔlen don, o tuma ko bɛ, ayiwa, ihfa'u in fasari k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛɛ bɔ yen tɛ, k'a tigɛ, ayiwa, k'a surunya de ko don. Naam, o tuma nin kun ye masala 31nan ye. Nunkɔrɔsi ka a kɔfɛ k'a surunya kosɛbɛ kosɛbɛ, dɔ yɛrɛ k'a fɔ mustahabu don, dɔ yɛrɛ k'a fɔ, awa, haka bid'a don. Ma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka diinɛ ye, Ala k'a faamu cogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Masala 32nan, an b'o kɛ an ka bi sigi masala laban ye. Ayiwa, ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna, o ye at-taghlizu fil yamin bil halfi bil mushaf. At-taghlizu fil yamin bil halfi bil mushaf, ka kalili gɛlɛya ni kuranɛ ye, ka kalili gɛlɛya ni kuranɛ ye. Komi ni maa i bɛ fɛ ka maa dɔ lakali, i n'a fɔ i tɛgɛ da kuranɛ la, misaliya la, i nana ni kuranɛ ye k'a yira k'a fɔ a tigilamɔgɔ k'i tɛgɛ da la, misaliya la, u b'a fɔ o de ma ko at-taghliz fil yamin bil halfi bil mushaf. Dɔnnibaaw bɛnna a kan, hali n'a y'a sɔrɔ khilafu bɛ fi ba'd tafasil, على أن اليمين لها قوة في الشرع لإثبات الحقوق ورد الدعاوى. Kalili jɔyɔrɔba de b'a la diinɛ la yalasa ka hakɛw la sabati. Jɔyɔrɔba de bɛ kale la diinɛ la yalasa ka hakɛw la sabati. Kalili baara bɛ kɛ n'a ye sariya la kosɛbɛ kosɛbɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam ko law yu'ta an-nasu bida'awahum ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalihim walakin al-yaminu 'ala al-mudda'a alayhi. وقال صلى الله عليه وسلم البينة على المدعي واليمين على المدعى عليه. A bɛ riwaya dɔ la البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'a y'a sɔrɔ ni maa ye hakɛ min wele dɔrɔn k'a fɔ nin ye ne ka hakɛ, nin ye ne ka hakɛ, a bɛ d'i ma ten, ɲɛɲini foyi t'a la. I mana fɔ nin ye ne ta ye, nin, awa, nin ye ne ka wari ye, nin du ye ne ka du ye, nin du terrain ye ne ka du terrain ye, i ko i mana fɔ min y'i ta ye dɔrɔn, o bɛ k'i ta ye. Aa, ko n'o kun kɛra, wari caman kun na pɛrɛdi dɛ. A maa caman kun bɛ fɛn caman danbe katiri yɛrɛ ma, fɛn wele katiri yɛrɛ ma, k'a sɔrɔ min t'i ta ye. Nkalon kun bɛ tigɛ ka fɛn caman k'i ta ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Mais Ala kira ko o tuma, mais sisan kaleni bɛ weleli kɛra mɔgɔ min kan de, e bɛ kali. O tuma u ka niyɔrɔ ye kalili ye. I y'a faamu, komi commission a tɔgɔ komi naam, communication taara di e ma min ma, o de ye mudda alayhi ya. Donc mudda alayhi, e min ko ne ta don, o ye mudda'i ye. Min ko i ta tɛ, o ye mudda alayhi ye. O tuma e ta ye kalili ye, mudda'i o ta ye albayina, i n'a fɔ a bɛna cogo min na. O tuma Ala kira ko hadisa wɛrɛ la ko albayinatu ala almudda'i, e min ko nin ye ne ta ye, e min bɛ ka hakɛ ɲini, o tuma seera preuve wajibi don, e ni preuve bɛ na. I ko nin du terrain ye ne ta ye, o tuma i ni preuve de bɛ na min b'a yira k'a fɔ i ta don. I ni seera bɛ na min b'a yira k'a fɔ i ta don. A papier b'i bolo propre, seera bangelen b'i bolo min b'a yira k'a fɔ i ta don. Wal yaminu ala al mudda alayhi, o tuma weleli bɛ ka kɛ mɔgɔ min kan, ni o ye mɔgɔ min, ayiwa, i bɛ k'a fɔ i ka hakɛ bɛ mɔgɔ min na, tuma o ta ye kalili ye. U b'a fɔ walahi, ayiwa, i ko i ka wari dɔ juru bɛ dɔ la, misaliya la, e ye mudda'i ye, o tigilamɔgɔ ye mudda alayhi, o tuma e ta ye preuve ye. Ni preuve sɔrɔla o don, ni preuve ma sɔrɔ, o tuma dɔ in bɛ kali. O tuma o sabatilen don diinɛ la. Bon, sisan wa qad ra'a ba'd al-ulama annahu min al-jaiz taghliz al-yamin, kuma dɔ yɛrɛ k'a fɔ kuma yɔrɔ dɔw la kalili a kan ka gɛlɛya, a man ka dan wallahi ka kalen ten dɔrɔn, k'a kan ka gɛlɛya, parce que kay la yatajasara alayha du'afa al-iman, parce que maa dɔw bɛ yen, n'i k'olu ka kale, hɛɛ, kaleli t'olu ɲɛna foyi ye, k'i ɲɛ to ka kale k'a fɔ walahi nin ye ne ta ye, maa dɔw tɛ siran o ɲɛ. O kama dɔnnibaa dɔw yɛrɛ k'a fɔ bon, o na yɔrɔ dɔw la kalili kan ka gɛlɛya, parce que maa min limaniya tɛ maa min dusukun na, maa min tɛ siran Ala ɲɛ, i tɛ siran wali hakɛ ɲɛ, ni maa ko ma karisa n ka hakɛ b'i la, n'a dɛsɛra, n'a tigilamɔgɔ ko an k'a bila laharadon ka laharadon makɔnɔ, o yɛrɛ bɛ diya i ye ka tɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. An k'a bila ka laharadon makɔnɔ, pati bɛ kɔntan, ayiwa, i bɛ jan ka tɛmɛ. N'i ko tigilamɔgɔ ka kale k'a fɔ nin y'ale ta ye kɔni, o kɔni n'a dan'o ma, a kɛra a ta ye dɔrɔn. O ma ko o n'a ɲɔgɔnna kalili kan ka gɛlɛya o la kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ dɔ la. O tuma ko kalili gɛlɛya a bɛ kɛ ni fɛn naani ye. A bɛ se ka kɛ ni waati ye, i n'a fɔ ka kalili waati bila ka waati dɔ makɔnɔ, i n'a fɔ jumadon lazara misaliya la. Tuma an bɛna fɔ bon, an k'a bila ka nin waati makɔnɔ walasa a tigilamɔgɔ na siran. Ko filanan, kalili bɛ se ka gɛlɛya ni yɔrɔ ye, i n'a fɔ misiri. I mana bɔ an ka taa misiri la, i bɛ taa kale, walima an ka taa jɔ minbari kɔrɔ, misiri minbari, walima an ka taa jɔ alikaba kɔrɔ, n'a sɔrɔ minnu bɛ yen, i na kale yen nɔ walasa a na siran. I y'a faamu? O tuma a bɛ se ka kɛ waati ye, a bɛ se ka kɛ ni yɔrɔ fana ye. Khilafan li Abi Hanifa wa ashabi, ani Abi Hanifa n'a ka kalandenw, olu ma sɔn o ma, parce que olu ko la yajibu istihlafu ahadin inda minbari nabi sallallahu alaihi wasallam wala bayna rukuni wal maqam la fi qalil al ashiya wala fi kathiriha. Abu Hanifa ale ma sɔn, ale ko ye ko kura de k'a fɔ kana ni maa bɛ a kana kali minbari yɔrɔ la, walima a ka taa kali misiri la, walima a ka taa kali, ayiwa, bainal maqam, walima a ka taa kali rukunul yamani, o n'a ɲɔgɔnnaw, ko o tɛ sariya ye. A kɛra ko fitinin, a kɛra ko ba ye wa, Abu Hanifa ma sɔn. Wa qala Malik wa Shafi'i rahimahumullah yujlabu fi ayman al-qasama ila Makkah man kana min a'maliha. Bon, kuma la surunya na, alimami Malik ko mais n'a y'a sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ faga cogo don, kasamatu ye, a ko karisa, anw ka karisa, karisa de y'a fa, taamasiyɛnw y'a jira k'a fɔ karisa de y'a fa, o tuma a bɛ kale, i y'a fɔ kalili ko 50, u b'a fɔ ko kasama. Tuma ko n'o kalili bɛ kɛ, o tɛ kalili kɛ gansan ye, yalasa k'o ko gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma yɔrɔ barikamaw ko kalili bɛ se ka taa kɛ, n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ Makan, u bɛ se ka taa kali alikaba yɔrɔ la. N'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ Madina, o bɛ se ka taa kali Ala kira ka misiri yɔrɔ la, o n'a ɲɔgɔnnaw. Taglizu bɛ se ka kɛ bilhal. Kalili gɛlɛya, an ko sigiyɔrɔma naani don. Fɔlɔ, o ye waati ye. Filanan, o ye yɔrɔ ye. Sabanan, o ye lahala, ka an yahlifa qa'iman mustaqbil qibla. O tuma, i n'a fɔ an b'a fɔ, bɔn, i wuli k'i jɔ i ka kali. N'a bɛna kali, b'a fɔ i wuli k'i jɔ i k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma. O bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lasiran. Mutrif ani Majishun ani Shafi'i ka madhabi mɔgɔ dɔw, olu ko o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ, k'o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la, ka taglizu kɛ, ayiwa, alal halif, a k'i jɔ ka kali. Naam, kalili gɛlɛya cogo naaninan, o ye a taglizu bil lafz, ka kalili gɛlɛya ni kumakan ye. Dɔw y'a yira k'a fɔ kalili fa dhahabat ta'ifatun ila anna al-halifa billahi la yazidu alayhi liqawlihi ta'ala fa yuqsimani billahi. Dɔw y'a yira k'a fɔ kalili bɛ kɛ ni Ala de ye dɔrɔn, a banna. I b'a fɔ ahlifu billah, n bɛ kali ni Ala ye, a banna, ko foyi tɛ fara a kan, i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, fa yuqsimani billahi, u fila bɛ kali ni Ala ye. Ani Ala ko qul i wa rabbi, ani Ala ko watallahi la akidanna asnamakum, i n'a fɔ Ibrahima b'a fɔ cogo min na. O tuma, nin bɛɛ lajɛlen kalili ni Ala subhanahu wa ta'ala kelen pewu de tɔgɔ ye. Ani Ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlifu billahi aw liyasmut, ko ni mɔgɔ min bɛ kali, ni maa min bɛ fɛ ka kali, i ka kali ni Ala ye walima i k'i dade. Kuma nin y'u ka dalilu ye ko kalili bɛ kɛ Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ dɔrɔn pe de, a banna, foyi tɛ fara a kan. وقال مالك رحمه الله يحلف بالله الذي لا إله إلا هو ما له عندي حق وما ادعاه علي باطل. Alimami Malik ko dɔ bɛ se ka fara Allahu in kan, o i bɛ se k'a fɔ la ilaha illallah, la ilaha billahi alladhi la ilaha illa, n bɛ kali ni masa, masa min ni ma foyi tɛ yen fɔ ale, karisa ka hakɛ foyi tɛ ne kan, a ka foyi tɛ na, a ka juru tɛ na. A bɛ k'a fɔ a ka juru bɛna, tiɲɛ tɛ. Kuma ko kali bɛ se ka kɛ ni o ye. ودليله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل حلفه احلف بالله الذي لا إله إلا هو ما له عندك شيء. Alimami Maliki ka dalilu min ye ko Ala kira delila ka dɔ lakale ko i b'a fɔ n bɛ kale ni Ala ye, ma si tɛ fɔ Ala min, karisa ka hakɛ tɛ ne la, a ka hakɛ foyi tɛ n na. وقال الكوفيون رحمهم الله يحلف بالله لا غير. Kufakaw ko a bɛ kale ni Ala dɔrɔn pe de, a banna, tɛ foyi fara a kan, i n'a fɔ an y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min na. O tuma, fa in ittahamahu alqadi ghallada alayhi alyamina fa yuhallifuhu billahi alladhi la ilaha illa huwa عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الذي يعلم من السر ما يعلم من العلانية الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma, ko ni kiiritigɛla yɛrɛ, ni juge sigara min na sa, o tuma a bɛ sɔrɔ k'a ka kalili gɛlɛya, a bɛ kali ni Allah subhanahu wa ta'ala dɔrɔn pe de. Mais n'a sigira mɔgɔ min na k'a fɔ a nin bɛ sɔn ka nkalon, nin bɛ sɔn ka k'i ɲɛtugu ka awa kali nkalon kan dɛ, tuma k'a b'o ka kalili gɛlɛya. O tuma, wa zada ashabu shafi'i rahimahumullahu at-taghlid bil mushaf idha huwa lubbul mawdu'. Kuma kuma bɛ o yɛrɛ de kan sisan, ka kali ni kuranɛ ye. Shafi'i ka kalandenw, olu y'o fara a kan, مستندين على ما حكاه الشافعي رحمه الله عن مطرف رحمه الله عن ابن الزبير أن ابن الزبير رضي الله عنهم كان يحلف على المصحف. Shafi'i olu ko, Shafi'iyaw ko kalili bɛ se ka gɛlɛya ni kuranɛ ye. U ka dalilu ko Abdullahi ibn Zubair k'a tun bɛ mɔgɔ la kali kuranɛ ye. Shafi'i ko rahimahullahu wa ra'aytu mutarrifan rahimahullah bi Sana'a yuhallifu ala al-mushaf. Qala Shafi'i wa huwa hasanun. Ya Shafi'i ko a ka ɲi. I b'a fɔ donc i tɛgɛ da kuranɛ la i ka kali. Shafi'i ko a ka ɲi ko Abdullah ibn Zubair tun b'a kɛ k'a to Sana'a. Ko Abdullah ibn Zubair tun b'a kɛ. O tuma Shafi'i fana ko ale Mutarrif ye Sana'a, n'o ye Yamani capitale ye bi, ko a fana tun bɛ mɔgɔw lakale ayiwa ni aw kuranɛ ye n'a sigira mɔgɔ minnu na. Donc Shafi'i ko a ka ɲi. Illa anna ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah qala wa huwa bid'atun. Ibn al-Arabi, n'o ye alimami Maliki Maliki madhabi kalanden ye, o ko ko bid'a don, ko ma dhakaraha ahadun qattu min as-sahaba, ko sahaba si m'a fɔ k'a fɔ ka kalili gɛlɛya ni kuranɛ ye. Ala kira m'a kɛ, ko ala kira ka sahaba m'a kɛ. Ale ko bid'a don. قال ابن المنذر رحمه الله وأجمعوا على أنه لا ينبغي للحاكم أن يستحلف بالطلاق والعتاق والمصحف. Qatada ibn al-Munzir ko ko dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a fɔ juge a man kan k'a fɔ mɔgɔ ka kale ni muso bila ye, k'a fɔ wala i kale k'a fɔ i muso bila, walima i kale k'a fɔ i ye nin jɔn kan hɔrɔnya, ko ayi, kaleli ka bon o ma. Ani tuguni ko ka mɔgɔ la kale ni kuranɛ ye, k'o fana tɛ bɛn. وكان قتادة رحمه الله يحلف بالمصحف وقال أحمد وإسحاق رحمهما الله لا يكره ذلك. Ma Qatadatu ale fana tun bɛ a kɛ, a tun bɛ mɔgɔw la kale kuranɛ kan. I bɛ tɛgɛ da kuranɛ la ka kale ni Ala ye, i y'a faamu, walima ka kale ni kuranɛ ye, parce que Ala kumakan don. Kaleli bɛ se ka kɛ ni Ala yɛrɛ, a bɛ se ka kɛ ni Ala kumakan ye. Fɛn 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 Ala ka mankutu, kaleli bɛ se ka kɛ n'o bɛɛ lajɛlen. O tuma olu y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn, k'a kɔnnen tɛ. Mais Ibn Arabi ale ko bid'a don. Tuma dɔw yɛrɛ k'a fɔ a kanunen don, a bɛ bɛn, dɔw yɛrɛ k'a fɔ bid'a don. O tuma halisa masala tɔw bɛ kɔfɛ, masala minnu dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn fɔ a la, ma bayna al-mashru'iyya wal bid'iyya. Tuma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka diinɛ in faamu cogo ɲuman Ala k'a di an ma. Olu ye a faamu cogo min na, u ye diinɛ faamu cogo min na, ka diinɛ dɛmɛ, ka diinɛ développer, ka diinɛ lase, ka diinɛ kanu don mɔgɔw la, an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka an sen bila u sen nɔ la. Ala kana an kɛ sababu ye ka maaw koron ka bɔ Ala ka diinɛ la. Ala kana an kɛ sababu ye ka silamɛya ɲugun don mɔgɔw la. Ala kana an kɛ sababu ye ka juguya don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ya Rabbi. An bɛ bi ta bila yan nɔ, inshallah. Ni Ala sɔnna, sigiyɔrɔ an bɛ tɛmɛ n'a ye. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ni sababu min yɛrɛ la, o ye Allah subhanahu wa ta'ala ka bɛnsɛma ye. Xataw minnu mana ye a la, ayiwa, o ye dɔnni dɔgɔya ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka o yafa. Ala kana minɛ n'an ka xataw ye, a n'an ka tiɲɛnɛw ye. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lahara cogoya. Seliji faridaw olu tɛ dɔnni kalanden na kalan. Mati lahara cogoya. Seliji sunaw olu tɛ dɔnni kalanden na kalan. Mati lahara cogoya. Wasaliji kablaw olu tɛ dɔnni kalanden na kalan. Mati lahara cogoya. Selikunu faridaw olu tɛ dɔnni kalanden na kalan. Mati lahara cogoya.